ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي جاكا على التنوكا بركدا مسامي نافو أنياكا كما كان سنومان كنو kafo ala kira ka cili sarate foye foka asomogo kanu ne ka tla ko utugo nyonya ambe sali danfo la son heremaka no e ala kira bay kisini nema baka ana somogo bela jele ani mawo madi yu tugo nyonya foka ta jodon se domi ni nafolo te fenye ni dente fenye fona kara ni mami na ni bara nyumai hukumu kono bi wajulu keneka ni e anye bangoni jagne bugundolanci tere baka tere min togo dalimbe anfanan karamogola a Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara ka bɛn avril kalo ale tile duruma san bafla ani muga ani saba o min bɛnna sunkalo kalo tile 14 ma nin suba in ala ka sɔn ni a sera sango san Jamiyatul Ansardin International Fadi u bɛ nin kɛnɛba in sigi k'a labɛn k'a ɲɛ ka kɛ ni anfanan karamɔgɔ a Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara ale ka weleda k'a ɲɛ ka ɲɛsi silamɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ Imam Hassan ale ka denba jala o b'an ba de bolo n'o ye Haidara tanti Halima Dagamaisa n'a sera a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ka maaw fɛrɛbɔ ni ka maaw ladumuni k'u fa walasa u ka kɛ niyɔrɔba ye ale bolo ala yɔrɔ kɛnɛ in kan baara kunfɔlɔw daminɛ ni an karamɔgɔlakaw ka layseli ye yani an ɲɛ jɔyɔrɔ ka kɛnɛ sɔrɔ tumana min na an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara cɛba min ni ala sɔnna n'a tɔgɔ ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen labɔ n'a ka ɲumanya a n'a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ ye a n'a ka cɛfarinya n'o de ye a Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara ye ale yeli o bɛ kɛ nisɔndiya koba de ye silamɛw ma tuma o tuma ka kɛ ni a yɛrɛ kun ŋaniya ɲuman min b'a la ani jɔyɔrɔ min b'a la a n'a bɛ kuma ɲuman minnu fɔ k'a ɲɛsin mɔgɔw ma kuma minnu n'i y'a minɛ n'a b'i ka diɲɛ dilan k'i ka lahara dilan ye a kɛlen kɔ ka a sigiyɔrɔ lasɔrɔ tumana min na a ye dakuruɲɛ fila min lase an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Bismillahirrahmanirrahim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كما جاء مباتي أمولو سوينا. أي. أمي نبغى بفو. يلمني. أفرجكم ناكو بيولو 5. 4 mois 2023 an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ dɔnnen don n'o ye Hasanu ka kɛnɛ ye mais Hasanu ka kɛnɛ in na Jamiyatul Ansardin Islamiya bɛnn'a kan ko k'a fila fara ɲɔgɔn kan Hasanu ta bɛ su in na k'u kun y'a kanu fana musokɔrɔba ka se ka hidiya dɔw bɔ a ye musokɔrɔba ka hidiya minnu bɛ bɔ ayiwa ni Hasanu bɛnna alors ale bɛ don Hasanu fɛ ko in ye Hasanu de ye mais musokɔrɔba bɛ don Hasanu fɛ u y'o fara o kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la an balima sinɛfɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye musokɔrɔba ka ko ta k'a kɔrɔta u sara bɛ Ala de bolo u nana kunun ko u y'an fo ka bonya k'an ye u sara bɛ Ala de bolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u y'u sen don musokɔrɔba ka ko la Ala yɛrɛ de y'a latigɛ u k'a kɛ sinon a tun bɛ k'a kɔfɛ mais a kɛra a yɛrɛ ɲɛna a bɛnn'a ma a don a ko saga minnu dira ko muso b'a la wa ko ni saga muso b'a la ko ka na o d'a ma a yɛrɛ k'o siri a kɔrɔ
ayiwa i y'a dɔn a kɛra ɲɛna a bɛnn'a ma a diyara ye ala sɔnna fana a ka kɛ ɲɛna danna o de ma fana mana o b'a yira ala de y'u bila k'a kɛ mana an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sara hɛrɛ la ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u sutura an bɛ min fara a kan o de ye k'aw fo a bɛ nin kɛnɛ min kan ala b'a dɔn ala n'a ka mɛlɛkɛw b'aw seereya yan sigikun fosi tɛ aw la yan ala kira bɔnnaw la pasali kɔ Safiyu tun b'o de fɔ ko kira somɔgɔw ko n'u kanuni ko n'o de bɛ mɔgɔ kɛ siya ye k'u ka seereya ala ɲɛkɔrɔ ko ale ye siya fɔlɔ ye kira somɔgɔw kanuni n'o de bɛ mɔgɔ kɛ siya ye k'u ka seereya ala ɲɛkɔrɔ ko ale de ye siya fɔlɔ ye kumana an bɛ jigi bi ala kira ka sɔrɔnɛli de kan sallallahu alaihi wasallam o kira ba in fɛn minnu bɔr'o la kira kana kuma ala yɛrɛ kana kuma maa o maa i ye ala kira bɔnnaw juguya i bɛ sa kunangoya kan hali n'i bɛ mɔgɔw seli alikaba kɔnɔ a ye yɛlɛmɛ cogo t'o la o tɛ yɛlɛma dɛ alors min faral'o kan ngo ni ala kuma ala kira yɛrɛ ma kuma mais n'an y'an yɛrɛ ye ka hakili y'an na ko anw ye silamɛw ye an kun kan ka kira somɔgɔw kanu k'u bonya k'a sɔrɔ nin si ma kuma mais ala kumana ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ma sara foyi ɲini a fɛ ala kira ka kiraya la fo a somɔgɔw a y'u kanu illa al-mawaddata fil qurba a ye muhamadu bɔnnaw kanu ni ala yɛrɛ de kumakan ye ko de la n b'a fɔ ye seli b'an bolo cogo min na sun b'an bolo cogo min na hiji b'an bolo cogo min na nin ka bo o ye parce que n'i ye fitinin waleya kɛ seli la i y'a kɛ ala de la mais n'i ye fitinin waleya kɛ kira bɔnnaw na o kɛra kira de la ala ko ni kira dimina n bɛ dimi mana ka dimi maa kama o ka jugu yɛrɛ ta ye o tumana ala kira somɔgɔw kanuni u y'a bɔ hakiliw la a mɛnna fo ka na ni dalilu ye ko maa man kusa maa ye ko bɛɛ ka kan k'i suli mɔgɔ ye u y'o haramu pewu mais ala ma diɲɛ wuli fiyewu f'u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔbaw sulila ɲɔgɔn ye fo ka samara embarrassé kɛnɛjala ka bɛɛ y'a ye u sulila ɲɔgɔn ye ni k'u ka ɲɛmɔgɔbaw n ka mɛn surakaw de ma n'o tɛ an fɛ ta ninnu ko tɛ n ka mɛn surakaw de ma olu sulila ɲɔgɔn ye fo k'u turu kunbere yɛrɛ kan ni bonya ni i ka bɔ bolo tɛ mɔgɔ bɛ sa ala kira nɔfɛ kɛlɛyɔrɔ la u dara la de k'u ni di k'u yɛrɛ di k'u ka nafolo di o de la cɛw ye baburu ta k'a sa u ma segin u somɔgɔw fɛ yen bilen ni bonya banna diɲɛ na a banna koyi mais o fɛn o fɛn haramu na an si ma sa a bɛɛ tilala ka daga kun a ye fatuwa ye kɛmɛ ye olu bolo n'u ye fatuwa dɔ bɔ sisan a ye kɔnturu la n'a yɛlɛmɛna o yɔrɔ bɛɛ u b'a yɛlɛmɛ o maloya t'u la don o don ka kunnafoni kura di u bɛ nin haramu sinikɛnɛ u b'a daga n'i ko a kɛra de u bɛ sin ka na ni fɛn dɔ nin de y'a haramu nin de b'a daga aw bɛɛ ɲɛna yan mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama foto haramu na yan ka ne ka mɔgɔ dɔw gɛn ka bɔ misiriw kɔnɔ ko ne foto bɛ fini min na k'o b'u kan na k'u gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ mais an ma sa fiyewu olu tilara ka bɛɛ dan k'u bɛɛ foto la k'a bɔ foto yɛrɛ la k'a kɛ silima ye video u ka karamɔgɔba jumɛn bɛ yen min t'i bɔ video la a kelen tɛ yen
min photo tɛ yen n'a ɲɛnama bɔn tɛ vidéo la o tɛ yen. tiɲɛ siga t'o la. Allahu akbar. jamana in na yan mɔgɔw kun bɛ yen u ye télé haramu. télé ma don u ka so fo ka t'u sa. ayi Allahu akbar ma sɔn. ko haramu don. Allahu akbar. mais fatuwa kura nana ko a dagalen don. tiɲɛ siga t'o la. a dagara sa dɛ. a dagara. télé bɛ bɛɛ fɛ yen. tiɲɛ de bɛ laban. walahi Haidara. Allahu akbar. an karamɔgɔ tiɲɛ de bɛ laban. nasi haramu na yan. tiɲɛ kɛnɛ kan. sebe kɛra musirikuya ye yan. tiɲɛ. mais bi nasi feere yɔrɔw dilanna. dilanna fan bɛɛ. Allahu akbar. et puis olu b'an ɲɛ dɛ. ah oui. Allahu akbar. e ka wala di ka kalanden dɔ ma. ko bisimilayi siɲɛ 100 sɛbɛn ye. yanni ka kalanden ka tila bisimilayi siɲɛ 100 na. olu b'a miliyɔn 1 de kɛ. sigei abani. machine de b'u bolo. machine. Allahu akbar. u b'a a gosi gosi ta. ka sin k'a don a ka fɛn tɔgɔ ye di. u b'a don imprimante kɔnɔ. a b'a kɛrun-kɛrun dɔrɔn. a b'a kɛrun-kɛrun. imprimante b'a kɛrun. n'i ye 1000 d'a ma a bɛ se ka 100 d'i ma yɔrɔnin kelen a b'a kɛrun-kɛrun. u bɛ sɔrɔ k'o de meleke k'o daji. ko kuranɛ ji. Allahu akbar. Haidara. bali. Allahu akbar. tiɲɛ bɛ laban koyi. a bɛ laban. k'a sɔrɔ alakira y'a fɔ. nasi dagali la. ni muso kɔnɔma don ni jiginni gɛlɛyara kira ye kuranɛ aya fɔ. k'i b'a sɛbɛn dɔrɔn k'a kɛ ka muso kɔnɔbara ko. a n'a tɔ. k'o yɔrɔ bɛɛ ko a bɛ jigin ni ala sɔnna. mais bi segi kɛra bɛɛ ma kun. kuranɛ ji bɛ ka feere. n y'a mɛn fana k'u ko k'u b'i kɛ waritigi ye ko nka k'a ti kɛ musirikuya sira kan dɛ. donc u yɛrɛ bilala ala nɔ na sisan koyi. u b'i kɛ waritigiba yɛrɛ ye. mais a ti kɛ ani moriw ta tɛ kelen ye dɛ. olu ta ye a jɛlen de ye. barika bɛ nkalon na. o tɛ taa yɔrɔ si. la ilaha illallah. Haidara y'a fɔ a ye a bɛ n'a tɔ ye. an fa kɔni bɛ ka kan neni. an ba bɛ ka kan neni. ni wari bɛ min kunna o bɛ dɔrɔgutala dɔ sara dɔ fɔ Haidara ma. la ilaha illallah min fɔra kira ma o bɛ se ka fɔ o ma. hali bi an t'o diinɛ na nin ye wa an bɛ ten ka taa fo buru ka fiyɛ. fadeli baneni t'an tɔɔrɔ min b'an tɔɔrɔ anw ka se ka fɛn dɔ fɔ ala ka diinɛ na o ka yɛlɛma an b'an da de. o de ka gɛlɛn anw ma. ayi an ye diinɛ in bila yɔrɔ min na diɲɛ wuli b'a bato sɔrɔ dangan na. manil fard manil muhi manil mumitu manil nasir manil kafi manil wahab wahid. la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. an y'a fɔ yan mikoro kan an y'a haramuya fɔ yan. o fɔra. Allahu akbar. mais an y'a fɔ ni alakira ka kuma de ye dɛ an yɛrɛ ka kuma tɛ sallallahu alaihi wasallam. kira ko la dɔrara wala dirara. silamɛ ti maa tɔɲɔ a ti maa tɔɔrɔ fiyewu. silamɛ ti maa tɔɔrɔ wa a t'a yɛrɛ tɔɔrɔ. an y'a fɔ yan mikoro ka a ka ca san 15 ye. an fana an ba ni nafɛn bɛɛ dara an na. mais an ko an tɛ segin dɛ. haramu don ka mɔgɔ tɔɲɔ haramu don. mikoro kan tɛ alakira ka ci ye silamɛ ka ci tɛ. maliki ma nin fɔ an ye abu hanifata ka ci tɛ nin ye. shafi'u ma nin kɛ. amadu bin hanbaliw ma nin kɛ. mais n'a kɛra k'a bɛ nafa ɲɛ an k'an kɔlɔsi a nafa la. anw y'a fɔ u ye fɛn fɔ a tɛ seli fɛ a ye mikoro mankan kɔni o bɛ nafigiw tɔɔrɔ de fɛn bɛɛ dara anw kan. la ilaha illallah ala ko n ka ciden bɛ na. kamalennin nana magawolo den a t'a k'a kunfɛ dɛ karamɔgɔbaw de b'a di a bolo. a b'o karamɔgɔw de ɲininka olu de bɛ ifitaw k'a ye k'a bilasira a bɛ sɔrɔ k'a ka baara kɛ ni karamɔgɔ min ko a b'a kunbɛn a bɛ wulibali kɛ k'o kunbɛn o b'i da de.
ale ta tɛ ɲɛ faamaden ye min ka di n b'a kɛ dɛ diinɛ sira kan a tɛ se k'o kɛ o a tɛ se n'a y'o kɛ diɲɛ bɛɛ b'a kɛlɛ wa Ala b'a bɔ yen siga t'o la Aidara dɔnnibaw de b'a bolo n'a bɛ ko o ko kɛ a b'olu de hakilila ɲini a y'u ɲininka mikoro ko k'a ti bɛn a ti bɛn a ko bɔn bi kɔfɛ alikaba mikoro kira ka misiri mikoro a ye hakɛ dɔ fɔ n'a tɛmɛn'o ka don o don a ɲɔgɔn ti kan a ye fatuwa b'olu bolo fila dɔrɔmɛ de la koyi n'u ye fatuwa dɔ bɔ sɔgɔmada in na k'a fɔ ko Ala ko ta kira ko ta ko nin ko in bɛ ta ni ko dɔ nana yanni wula cɛ u bɛ kura wɛrɛ bɔ siga t'o la u b'a bɔ u ka karamɔgɔkɛ a bɛɛ bɛ n bolo dɛ ni ne bɛ kuma dɔrɔn n ka dalilu dafalen don siga t'o la a bɛɛ bɛ n bolo mufti ba dɔ b'u fɛ yen u y'a ɲininka k'u ko mikoro ye bidaya ye ko mikoro ye bidaya ye ko tari a bɛ mun f'o la a ko mikoro tɛ bidaya ye olu minnu ko bidaya don k'olu de ye bidaya ye k'u ka mikoro kule ko ka tasuma da u kan k'a mankan bonya u ka mufti de ko ten ko k'a mankan bonya ko wa nudoyiku alehim a ye arabukan min fɔ ko nudoyiku alehim an b'u koron de ka tasuma da u la mikoro kule kan o y'a karamɔgɔba ko ta Ala ka ciden nana o ko ka mikoro ko o ye hakɛ dɔ fɔ n'a mankan tɛmɛn'o kan a man ɲi mais i y'a ye o bɛ ka kɛ dugu jumɛn na kerecɛn tɛ dugu min na kafiri tɛ dugu min na i n'a fɔ ni n ko kafiri tɛ yen kɛnɛkan kafiri de ko don kɛnɛkan kafiri de ko don n tɛna tɛmɛ o yɔrɔ kan bilen kafiri tɛ yen a bɛ silamɛ olu bɛ ji da de siri tarima faamu de makan silamɛ dama de bɛ yen kɛnɛkan silamɛ dama de bɛ yen bon n'i taara Madinɛ kɛnɛkan silamɛ dama de bɛ yen silamɛw mikoro kule ka silamɛw dama ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ko hali a bɛ silamɛ dɔw tɔɔrɔ minnu tɛna misiri la olu bɛ tɔɲɔ minnu bɛ fɛ ka sunɔgɔ ɛri dɔ la u bɛ tɔɲɔ o tuma na a ye mikoro jigin n bɛ ka karamɔgɔkɛ min fɔ sisan n'o de ye nin fatuwa bɔ karamɔgɔba in u taara a fɛ yen a ko masakɛ de ye nin kuma min fɔ ko tari o bɛ kɛ cogo di sariya la a bɛɛ enregistrelen bɛ ne bolo vidéo a ko ye tiɲɛ ye ko silamɛ man ka mɔgɔ tɔɔrɔ ko misiri mikoro kan ka dan misiri dama de kɔnɔ ko a man ka bɔ ko a kan ka dan misiri ale ko de ko nudoyiku alehim k'u ka kule k'a mankan bonya ka tasuma da minnu tɛ fɛ k'a mɛn mais kuma kura nana min kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko misiri mankan kan ka dan misiri kɔnɔ de ayi a bɛɛ bɛ n bolo a fatuwa bɛɛ bɛ n bolo a bɛ tugura ɲɔgɔn na koyi o yɔrɔ bɛ a yɛlɛmɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la silamɛ man ka mɔgɔw tɔɔrɔ misiri mankan kan ka dan misiri de kɔnɔ n'a bɛ dan misiri kɔnɔ ma a bɛ mikoro ko fɔ n b'a f'u ye Hayidara y'a bila yɔrɔ min na segin bi k'a bɛɛ ma kelen kelen komi Alakira y'a fɔ cogo min na a ko nin diinɛ in bɛna bila ko a bɛna tugu nɔkɔrɔw de kɔ minnu ye Ala sɔsɔ ka Alakira sɔsɔ k'olu tɛmɛna sira o sira fɛ ko a bɛna bɛɛ nɔ don pas à pas u sen bɔra yɔrɔ min na a bɛna sen da ye fo ka taa ban ko hali n'u donna kooro o kɔnɔ ko a bɛna don u nɔfɛ don ma k'u nɔfɛ Ala ka sira jumɛn b'aw bolo yan ɲɔgɔn fɔnini kɔ mun bɛ silamɛw bolo bi ɲɔgɔn lebu kɔ mun bɛ kɛ misiriw kɔnɔ bi dɔɔnin ni kɔ Ala ko bɛ min mɔgɔ yɛrɛ minnu sigilen bɛ k'u b'i lamɛn a bɛɛ tigɛlen don i la Ala ti fɔ kira ti fɔ mɔgɔ dɔ de bɛ fɔ musow a ye sabali musow a ye muɲu a y'a cɛw bonya n'a ye den minnu sɔrɔ cɛw bi dɛsɛ ka sunɔgɔ
u b'u suit tiɲɛ siga t'o la bɛ kɛ a bɛ ne kɔ i b'a ɲɛ siga t'o la wa a bɛ sa i kɔ Aïdara Allahu Akbar o de la ne b'o fɔ n ka nin ɲɔgɔn bɛɛ ye a ye sabali y'a fɔ a ye Ala wele dɔrɔn a ka sabali Allahu Akbar foyi tɛ ka kɛ laada kɔrɔ Allahu Akbar a bɛ bi mɔgɔw kan de a bɛ mɔgɔw tɔɲɔ fana Allahu Akbar c'est la vérité bamananw t'a fɔ wa denmisɛnninw b'a fɔ balɔntanyɔrɔ la balle au pied mɔgɔw bɛ fara a la ayi fara tɛ ji la dɛ ballon b'e bolo e bɛ to yen ayi i tɛ to yen bɛɛ b'i nɔfɛ siga t'o la nka n'i y'a bila dun maa mago b'i la ayi maa si mago t'i la Aïdara Allahu Akbar e ka bila cɛw ye k'u tɛ fɛn fɔ u na kule fɔ ka fɔnɔ tiɲɛ siga t'a la Zamzami Allahu Akbar n'a y'o faamu dɔrɔn n'a y'u mankan mɛn a bɛ nisɔndiya ko dɔ b'a la koyi tiɲɛ siga t'a la a b'i yɛlɛ Allahu Akbar Safiyu y'o de fɔ ko jugu ko a kumakan ko gabakuru de don Allahu Akbar ko i k'i kɔlɔsi sigei ko i kana da i kun a to i sen kɔrɔ Allahu Akbar ko n'a cayara i bɛ yɛlɛ a kan k'i jɔ o sanfɛ tiɲɛ ko mɛ n'i y'i kun don a kɔrɔ ko a b'i kun ci dɛ tiɲɛ siga t'o la Zamzami wulibali don dɛ a ti yɛlɛma jugu kumakan gabakuru don ko i k'a to i sen kɔrɔ siga t'o la ka yɛlɛ a kan k'i jɔ ko i bɛ yɛlɛ o sanfɛ ko nka n'i y'i kun don a kɔrɔ ko a b'i kun ci dɛ siga t'o la o bɛ kɛ bani a y'a kun b'o kɔrɔ a m'an kun b'a kɔrɔ Ala y'o dɛmɛ dɛ tiɲɛ kɛnɛ kan an bɛ hadafu min na o ye diinɛ kuma de ye aw karamɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ a la bɛɛ y'i sɔnni gu a la ka wasili kɛ ka tila k'u bɛɛ a jukɔrɔ ten tiɲɛ siga t'o la u ma taa yɔrɔ si o k'an ka o bɔ walahi o b'an bɔ o ni diplôme nana dɛ Maka ni Madinɛ kɔni Égypte Misira diɲɛ yɔrɔ bɛɛ u n'u ka docteurs nana mais aw karamɔgɔ diplôme foyi t'a bolo mais a y'a bila yɔrɔ min na diplôme tigi bɛɛ jɔra a kɔfɛ tiɲɛ siga t'a la bani walahi u jɔra yen an ka diinɛ tɛ diplôme ko ye o Seydina Ali diplôme jumɛn b'a ayi foyi tun t'o bolo Abubakar ta kun ye jumɛn ye ayi a kun t'o bolo Seydina Umaru dun mais u ye cɛw dan dɛ u ye cɛw dan wa cɛw bi ɲɔgɔn dan Ala ka diinɛ na ni dusukun de ye bani Ala ɲɛ bɛ min na ne kɔnɔ Allahu Akbar la ilaha illallah Aïdara ne ma masa ɲuman fɔ e ye i y'a fɔ masa ɲuman a y'a ka o tile asuru mɔgɔ bɛɛ na Ala kɛra a fɛ i bɛna dugawu ɲini a fɛ a b'a k'i ye sisan Ala b'i sɔn sisan a bɛ kɛ tiɲɛ siga t'a la kabini Ala k'a da a ti larabu ka kan mɛn a dara Ala la ka sɔn Ala la a kɔrɔbayalen don u y'a kalan cogo o cogo a ma se ka arabukan fɔ fiyewu u ye Fatiya k'a kunna ka dɛsɛ a ma se k'a dɔn tiɲɛ siga t'a la a fana y'i sen bɔ mɔgɔw ta la n'a bi seli dɔrɔn a bɛ n'i jɔ ten ko Allahu Akbar masa ɲuman masa ɲuman masa ɲuman masa ɲuman masa ɲuman a b'a kunbere minɛ masa ɲuman masa ɲuman a bɛ taa te turu masa ɲuman ko mɛnen tɛ o ayi o ma mɛn Aïdara Allahu Akbar a kɛra Ala fɛ Ala yɛrɛ kɛra a fɛ wala Allahu Akbar Jɛginɛbugu karamɔgɔ tiɲɛ a ye ɲininkali kɛ dɔrɔn Jɛginɛbugu filan kɔrɔ yan o b'an kɛrɛfɛ yan man jan Jɛginɛbugukaw caman bɛ Bamakɔ yan tiɲɛ siga t'a la Jɛginɛbugu karamɔgɔ bɛ yen hali su in na Ala de bɛ gundo dɔn dɔw bɛ sɔrɔ a kaburu la su in na ka Ala wele tiɲɛ siga t'o la u susorolen bɛ yen Jɛginɛbugu Allahu Akbar an yɛrɛ taara ye siɲɛ caman tiɲɛ Siri Madu sababu la Allahu Akbar Jɛginɛbugu karamɔgɔ kabini Ala k'a d'a ma Fatiya dɔn Allahu Akbar n'a bɛ seli a b'a fɔ masa ɲuman masa ɲuman o de y'a ka a tɔgɔ ye di seli sura ye a b'a kunbere minɛ ni masa ɲuman ye a te bɛ turu ni masa ɲuman ye a bɛ wuli ni masa ɲuman ye mais a ŋaniya n'a jogo kama Ala ye waliya mukasifu de k'a ye tiɲɛ siga t'a la u bɛna dugawu ɲini a fɛ n'a y'a k'i ye dɔrɔn Ala sɔnna tiɲɛ siga t'o la Aïdara arabukan fɔ don wa ayi a n'o ka jan arabukan fɔ tɛ ayi o tuma na a filɛ nin kɛnɛ minnu kan a bɛ fɔ nin de ma Ala ka kɛnɛw tiɲɛ siga t'o la ayyamullah Allahu Akbar a y'a jan don nin kɛnɛ ninnu na n y'a fɔ n bɛ segin a kan mais Ala sɔnna ansaruw tɛ dɛ hali mɔgɔ minnu tɛ ansaru ye bi Bamakɔ yan ani Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bilahi
dongo don nin dɔ ka kɛnɛ bi sigi dɔ fɛ tiɲɛ siga t'o la fan bɛɛ mɔgɔw y'a faamu walahi faamura dɛ wa maa si t'a kɛ diɲɛ na Ɔhɔ. ɲinɛ n'i m'a ye yanni san wɛrɛ cɛ tiɲɛ siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye an bɛ hasan de ka kɛnɛ kan siga t'a la hasan ale tun ye cɛ min ye a ka farin Allahu akbar Seydina Ali den don Allahu akbar belebele ale hasan ni Hussein ɔhɔ u bɛɛ tun bɛ Kufa Allahu akbar u bɔra Madina Madina ye kira ka dugu de ye sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar a bɔra Maka ka na sigi yen de Hasan ni Hussein ninnu nam Madinakaw de don tiɲɛ mais Seydina Ali degunna sɛgɛnna Allahu akbar Java wulila a kɔ Allahu akbar a y'a ye ale tɛ se ka sigi Madina bilen ɔhɔ a tɛ ɲini jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na tuguni Allahu akbar nɔnɔ kabini alakira fatura Ɔhɔ. a ka denbaya ma hɛrɛ ye u ɲɛna bilen sigi bani a ma kɛ ayi ma kɛ kabini kira fatura ɔhɔ ala yɛrɛ ko an kana sara foyi di kira ma a ka kiraya la Ɔhɔ. ko mɛ an ka somɔgɔw kanu tiɲɛ siga t'o la ɛlɛ amuru o amuru bɔra setigiya la yɔrɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ siga t'a la mɛ alakira yɛrɛ ko silamɛw ma Ɔhɔ. a ka fatuli surunyalen ɔhɔ sigi a ko n b'a ma ni ala ye nam ala kama ɔhɔ a y'a janto nsomɔgɔw la Allahu akbar ala kama a y'a siɲɛ 3 ɔhɔ a b'a fɔ silamɛw ye ko ala kama nam a y'a janto somɔgɔw la Allahu akbar nin b'an ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ an ka suna kitabu tiɲɛ siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye nin b'an ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ ba bɛɛ kɔnɔ mɛ nin ma bɔ an bolo ayi ala de ta ka bon nin ye Allahu akbar wulibali ala ko nam a kana foyi di kira ma a ka kiraya sara la ɔhɔ mɛ a ye k'a somɔgɔw fɛ tiɲɛ mun b'o nin kɔfɛ foyi o y'a dan de ye mɛ ala kira somɔgɔ si ɲɛ ma suma kira fatuli kɔfɛ Allahu akbar histoire dogolen tɛ o tariku bi kɛnɛ kan ayi ma dogo mɛ an kan tɛ muɲuw ɲɛ guwan ma ɔhɔ mɛ an kan bɛ a ma kanw ɲɛna ayi anw kɔni b'a jira ala la Ɔhɔ. anw bi kira fɛ an b'a bɔnaw fɛ tiɲɛ wa an ti maa bila a bɔna si kan fɔ lahara don ala ti sɔn tiɲɛ siga t'a la ayi dira ala ti sɔn ayi a tɛ sɔn Allahu akbar ala ti sɔn wallahi a tɛ sɔn ala ti sɔn siga t'a la an mana kira bɔna ye yɔrɔ o yɔrɔ nam an y'an ka mɔgɔ bonya ta ye siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye hali ni kulubali yɛlɛmɛna k'a kɛra ayidara ye nam anw b'i bonya tiɲɛ bilahi lahara ɔhɔ ala de b'o ɲɛnabɔ mɛ diɲɛ na yan anw bɛ se ala ma Ɔhɔ. ala k'a dɔn anw y'a bonya tiɲɛ siga t'a la ayi dira Allahu akbar anw y'a bonya tiɲɛ siga t'a la kɛnɛ kan anw tɛ se k'a dɔn i tɛ ayidara ye ɔhɔ siyaw ɲagamina ɲagamina Allahu akbar mɛ n'i ko i y'a ye Ɔhɔ. i ka kan ni bonya min ye an b'a kɛ tiɲɛ a dafalen an b'a kɛ ala kama nam kira bɔnaw kama sigi i ti pɛridi ayi Allahu akbar ayi dira i ti pɛridi ayi hasidiw ko kira somɔgɔ bɛɛ fagara Allahu akbar e de somɔgɔ bɛɛ bi faga ɔhɔ kira somɔgɔw ti ban ayi u ti ban inna a'tainaka al-kawsar a ko kira ma anw ye cayali d'e ma o ɔhɔ i bɔra ka taa diɲɛ bɛɛ ka ye tiɲɛ siga t'o la hali minnu t'i ye u bɛɛ k'u y'i ye Allahu akbar o ye tiɲɛ an y'o kɛ kelen dɔrɔn de ye sigi bani kɛlɛ bɛ kulubaliko la ayi kɛlɛ t'o la jara kun kɛlɛ t'o la kɛlɛ t'o la kɛlɛ t'o la mɛ ni ko ayidara dun ɔn kɛlɛ bɛ yen dɛ kɛlɛ wulila o tuma na kɛlɛ bɛ ka kɛ min siya nɔfɛ Ɔhɔ. i y'a dɔn ala y'a sɔn dɛ tiɲɛ siga t'o la ayi dira tɔw ta kɛlɛ t'o la Ayi. mɛ ale ta bere bi ta muru bi ta siga t'o la o tuma na ala y'a sɔn dɛ ala y'a sɔn o tuma na n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ɔhɔ sidina ali ma se ka sigi ɔhɔ madinɛ bilen Allahu akbar a janfara Allahu akbar sidina ali wulila kufakaw ɔhɔ olu de ko na Allahu akbar sidina ali wulila ka taa ye ɔhɔ u y'a dɛmɛ u seko la Allahu akbar ani hasan ni husein ninnu bɛɛ de tun bɛ yen Allahu akbar mɛ tuma min na ala jɛna ni janfa in ye n'ale janfara nam denmisɛn ninnu segira ka na madina Allahu akbar ko nana wuli tuguni ɔhɔ sidina hasan nam a ko bɔn ko ni bɔnta cayara Allahu akbar joli bɔnta cayara Allahu akbar mɔgɔw k'u tɛ kira somɔgɔw fɛ sigi
maa minnu b'u fɛ u ye bamuru ta ɲɔgɔn fɛ su cayara kojugu. Allahu akbar. Sige. Hasanu ko bɔn kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na bi ɲɛmaaya ko kɛlɛ don. hali n'a ma fɔ olu ma ɲɛmɔgɔ ala de y'u k'a ye. Tiɲɛ kɛnɛ kan. hali n'a ma fɔ u ma ɲɛmɔgɔ ala de y'u k'a ye. Siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan. o tuma na ale bɛ min fɛ. Naam. bɛn ka kɛ. Sige. minnu bɛ ɲɛmaaya nɔfɛ a ka t'u bolo. Allahu akbar. joli ka jɔ. Allahu akbar. u n'o ɲɛmɔgɔ ɲininaw y'o layidu ta ɲɔgɔn fɛ ka bɛnkanw signé. Wala. kɛlɛ jɔra. Allahu akbar. a fɔra o de ma ko silamɛya lafiya san. Tiɲɛ. jama bɛn san. Allahu akbar o ye tiɲɛ. joli jɔra. hasanu in kama. ale ka ko kun ti kɛlɛ ye. Ayi. la. Allahu akbar. ale tun b'a ɲini toujours a mɔkɛ tun bɛ min fɛ a fa tun bɛ min fɛ n'o ye bɛn ni kelenya ye hasanu ka diɲɛlatigɛ kɛra o de ɲinini ye. Allahu akbar o ye tiɲɛ. o la hasanu ale nana sigi madina o cogoya in na a n'a dɔgɔkɛ n'o ye husɛni ye mais bɛnkan minnu taara u ni masakɛw fɛ masakɛ ninnu tilala k'u janfa. Allahu akbar. Idra. k'u janfa silamɛya nafolo fɛn o fɛn bɛ na a bɛɛ bɛna di masakɛw de ma. Allahu akbar. mais olu yɛrɛ min ta don olu minnu ta don kuranɛ jiginna olu minnu ka so. ala ko k'olu minnu bonya ala kira ko an k'an jan don olu minnu na masakɛ ye bonya tigɛ u la. Allahu akbar. dɔgɔkɛ huseni ko wala ne y'a f'u ye n kɔrɔ n'i ye ko dilan ninnu fɛ i t'i kisi dɛ. Allahu akbar. Wallahi. a ko an ka to ta joliw ka jɔ. Sige. an ka dekun mun ye joliw ka jɔ. Allahu akbar. o b'o la u tilala k'a muso nɛgɛ k'o bila o de y'an poisonné. Allahu akbar. k'a faga. Allahu akbar. a huseni yɛrɛ y'a ye ni ne yɛrɛ man kɔlɔsi an bɛɛ bɛ fagali baaridu de kɛ tan saya sumalen kɔni. Allahu akbar. maa ma bamurutigi nɔfɛ nka u ye fɛn bil'i la min ka jugu bamuru ye. Allahu akbar. huseni sera yɔrɔ dɔ la n'a kun fɔlɔnna a b'a biɲɛ kɛnɛ de bɔ. Allahu akbar. hasan kɛnɛ jala kan Allahu akbar. a biɲɛ u ye poison min d'a ma a y'a biɲɛ bɛɛ tigɛ n'a fɔlɔnna a biɲɛ kɛnɛ de bi bɔ. Allahu akbar. Idra. Alhasan. Allahu akbar. Bilibili. n bɛ fɛ k'a fɔ ye histoire ninnu mun y'a kɛ anw da tɛ se o ma mais fo a k'a dɔn kira bɔnnaw ma ɲɛsuma sɔrɔ fiyewu. Ayi o ma kɛ. aw ka nin kɛnɛ sigilen bilahi ala kira bɛ nin kalama sisan. Tiɲɛ siga t'a la. a ma k'anw ɲɛna n'o tɛ ala b'a dɔn ala kira somɔgɔw bɛ sa yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ sa ka far'u ma. Tiɲɛ siga t'o la an bɛ sa ye. a ma k'anw ɲɛna mais anw ni yɔrɔ min b'a la k'a yira kira la i somɔgɔ ninnu min dar'u kan a ma bɛn anw ma nka n'u ka ko sera an bɛ diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama mɔgɔw hakili ka to e Muhamadu bɔnnaw la. Tiɲɛ siga t'a la. yann'an yɛrɛ ka se yen. Allahu akbar. Siga. wulibali don dɛ a y'a janto nin ko ninnu na a ka n'u tulonkɛ minɛ dɛ. Ayi o tɛ kɛ. kira janfara de. a yɛrɛ janfara de kira fagara de. Allahu akbar. kira fagara de. Allahu akbar. kira fagara de. Allahu akbar. mais o kɔfɛ silamɛya ɲɛmɔgɔ bɛɛ u y'a bɛɛ faga. Allahu akbar. Siga. Abubakar fana fagara de a empoisonné na de. Siga. Seydina Umar fagara. Seydina Usman fagara. Seydina Ali fagara. Allahu akbar. a y'a lajɛ u y'u bɛɛ faga tan de. Siga. pour que ka silamɛya tiɲɛ tunu. Allahu akbar. amin u y'a bɛɛ faga tan. Allahu akbar. munna parce que olu ni kira ye ɲɔgɔn ye. silamɛya tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye kira ta kɔ. tumana n'an ye ninnu bɔ yen an b'an sago sɔrɔ. Allahu akbar. Aidara. mais kira y'a fɔ dɛ. A tigi y'a fɔ. a ko nin silamɛya in bɛ ban pewu k'a tɔ bɛ kɛ dɔrɔn n yɛrɛ ye silamɛ ye. Allahu akbar. Bido. ko nka ko misiri ninnu bɛna jɔ dɛ. Sigi. k'u bɛna caya. ko misiri ninnu bɛna fa. ko mais ala ɲɛ sira ɲɛ pied kelen t'a misiri kɔrɔ. Sigi. Bani.
ko i ti cɛ kelen sɔrɔ a misiriw kɔnɔ min misira la ɲɛ Allahu akbar misiriw de kelen tɛ théâtre bɔyɔrɔ ye bi a kɛra ye bi siga t'o la alakira ka kuma sabatira a sabatira siga tumana a y'a cɛsiri an t'i to yan Allahu akbar foyi t'an ɲɛ banni kɔ Allahu akbar mais lahara nin bɛ se ka lakali ala ye tiɲɛ ka fara an ka cɛsiri n'an jogo kan ka alakira somɔgɔw kanu saya tuma na sigara tuma na kaburu kɔnɔ o bɛ se ka lakali Allahu akbar o ye tiɲɛ ko ninnu bɛ ban ɲɔgɔn nɛgɛ dama de don wallahi siga an bɛ girin min nɔfɛ bi wari de don mais n'an y'a lajɛ tubabuw ka ntale dɔ bɛ yen ko l'argent ne fait pas ayiwa mais tiɲɛ de don wari tɛ se ka mɔgɔ sago kɛ i bɛ se ka sɛ ɲimi ni wari b'i bolo i bɛ don étage kɔnɔ ni wari b'i bolo i bɛ don mobili ɲuman kɔnɔ ni wari b'i bolo mais n'i ye waritigi bananen ye ka taa faransi ka taa ameriki miliyariw b'a bolo ka tila ka segin n'a ka miliyari ye a ma kɛnɛya sɔrɔ i b'a dɔn ko wari tɛ sago kɛ a t'a kɛ zamzamiw wala dɛ wari tɛ sago kɛ dɛ Allahu akbar ka miliyari to i bolo saya bɛ na i b'a bɛɛ don i tɛ kɛnɛya Allahu akbar i bɛ sa de bɛ kɛ kumana an kan k'o labɛn an kan ka banni labɛn Allahu akbar waati t'a la siga i yɛrɛ y'i dɔgɔninw su don o kɛra i ye den dɔw su don n'i ye ɲɛ wale ye hali bi ayiwa ko bɛ ala de bolo an kɔni b'a kun fɛ ka taa tiɲɛ kumana an k'an labɛn Allahu akbar o ye tiɲɛ an k'an labɛn et puis ɲɛnamaya t'i jɔ maa si ye a ti jɔ karisa ka d'aw ye anw ka maaba ye karisa ye a sara an ka ɲɛnamaya jɔ non mɔgɔw bɛ taa zamzamiw tile fila bɛ kɛ i kasi dɔrɔn c'est fini Allahu akbar bɛɛ bɛ ɲinɛ i kɔ siga bɛ kɛ bɛɛ b'i ɲɛsin a yɛrɛ ta ma sa ne ta siga bɛɛ bɛ sogo la n'a yɛrɛ ta ye Allahu akbar munna mɔgɔ min ka kekun i bɛ nin ko in labɛn siga t'a la Seydina Hasani fagara nin fagacogo in de la mais alakira y'a f'u ye sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a sigira denmisɛn ninnu kɛrɛfɛ a bɛ kasi Fatima yɛrɛ bɛ yen walima ko mun kɛra a ko ninnu bɛna sɛgɛn ne kɔfɛ ala m'a dogo a la dɛ a ko ninnu bɛna sɛgɛn ne kɔfɛ ko han ko ɔhɔ mais k'u ka diinɛ tɛ tilen u la kɔni a ye k'u ka diinɛ tɛ tilen u la ko n'u bɛna sɛgɛn riwaya dɔ la a ko denmisɛn ninnu ma ko ni aw kaburu janyana ɲɔgɔn na dun a tɛna a su tɛna don yɔrɔ kelen a tɛna don jamana kelen yɛrɛ la u ko kira ma ko mɔgɔw bɛna bɔ an ye kɔni a ko mɔgɔw bɛ taa bɔ a ye ne kama kira ka kuma sabatira dɛ mɔgɔ min bɛ taa Huseni Yazura bi a ka ca hiji jama ye siɲɛ 4 san dɔw la ala sɔnna malgré jugu y'a seko bɛɛ kɛ ko a bɛ kira n'a bɔnnaw datugu u ma se u tɛ se o de la u nana ni ɲɔgɔn bonya haramuyali ye wallahi ka kaburu Yazura kɛ haramu ye Allahu akbar kaburu ko tɛ koyi a bɛɛ ye Huseni ko in de ye kira bɔnnaw komi diɲɛ bɛɛ bɛ taa ye diɲɛ bɛɛ siga t'o la ani Seydina Ali Najaful Ashrafula diɲɛ bɛɛ bɛ ninnu magoya siga t'o la pour que ka o tunu o de nana ni kaburu ko in ye ko kaburu batolaw a bɛɛ bɔra yan de nin bɛɛ alakira somɔgɔw kɛlɛli de Allahu akbar a ju dɔnna kaburu Yazura c'est-à-dire i yɛrɛ bi kabakoya de u kumatɔ u bi diinɛ jumɛn na dɛ i yɛrɛ tɛ se k'a dɔn fiyewu bilahi u kumatɔ k'u bɛ diinɛ min na i tɛ se k'a dɔn kaburu Yazura n'i ko kaburu Yazurala ma k'o ye kaburu batola ye anw ka sariya b'i juger ala ka diinɛ k'i kafiriyara k'o ye kafiri yɛrɛ ye munna ala kira ka laban bana y'a minɛ Yazura de la kaburu Yazura yɔrɔ de la kira ka bana laban y'a minɛ n'i ko kaburu Yazurala ye kaburu batola ye i y'o fɔ k'i to diinɛ jumɛn na silamɛya kɔni tɛ a tɛ diinɛ la mɔgɔ min sigi bɛ kaburu kunna a bɛ ka min fɔ ala de b'a dɔn k'o ye kaburu batola ye yɛrɛ ma kɛ ala dɔ ye k'a kɔnɔ ta dɔn a kɛra ala ye
anw bɛ taa kaburu dɔw la anw ni kira ta tɛ kelen ye kira ye kira de ye jurumundan don ale bɛ taa dugawu kɛ su de ye ko ala ka yafu wa ala bɛ sɔn fana a bɛ hinɛ u la Jibirila yɛrɛ bɛ n'a nɔfɛ dɔw la ko taa dugawu kɛ i ka mɔgɔ ninnu ye dɛ parce que adamaden jurumu mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la mais min bɛ gundo la ala n'a ka jɔn de b'a dɔn mɔgɔ si tɛ mɔgɔ dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan Jibirila bɛna kira nɔfɛ taa dugawu kɛ ka silamɛw ye Bakiya kaburu dɔw la a bɛ taa dugawu k'u ye mais anw ta différence ye mun ye anw bɛ taa dugawu kɛ an ka suw ye k'a ɲini ala fɛ ala ka yafu mais an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ kun ala ne bɛ nin muso in dɔn kɛnɛ kan dɔɔnin na nin siranna e ala ɲɛ ne bɛ nin cɛ in dɔn kɛnɛ kan dɔɔnin na nin ye ko to e ala ta la ala yafu ma ala nka e ko i bɛ ɲumankɛlaw de fɛ a kɛ ninnu fana kama i ka yafa an yɛrɛ ma ala ne muso ma den sɔrɔ den d'a ma ne den dɔ sen b'a dimi ala o sen kɛnɛya ala nin waati in ka gɔlɛ ne ma hɛrɛ kɛ n ye u kama bi ammi sakallahu bilada a ye Bukhari kɔnɔna lajɛ Abasi denw mun bɛ waso ni nin ye a n'a balimakɛ denw ko ni anw bɛna kɛ ye ko ala ye diɲɛ lami dugu lami ni sanji ye sanji ko gɛlɛyara Maka Madina kɔngɔ bɛ ka fɛnw fɔ ni ala kira tile don sallallahu u bɛna ɲɛfɔ kira ye kira bɛ ala deli mais a gɔnna min kɛ u taara Seydina Umaru nɔfɛ ko i tɛ taa ala wele ko sanji ko gɛlɛyara dɛ Umaru ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan u taara kulese tigɛ ala la u ye ala wele ka ala wele Seydina Umaru ko ala a k'i ka kira bina kɛ Abasi kama dɔ k'a sɔsɔ n'anw ko ala a kɛ nin su ɲuman in kama n'o ye haramu ye Seydina Umaru ko ala a kɛ Abasi kama kira bina kɛ Abasi kama i ka sanji di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛna halaki a ma fɔ ko kira kɔfɛ ko Abubakar de ka kusa diɲɛ bɛɛ ye k'o kɔfɛ ko Seydina Umaru de ka kusa diɲɛ bɛɛ ye k'o kɔfɛ ko Seydina Usman de ka kusa diɲɛ bɛɛ ye a bɔ Umaru min ka kusa diɲɛ bɛɛ ye o don Umaru ma se k'a yɛrɛ jira ala la Umaru ko ala k'i ka kira bina kɛ Abasi kama ko a kɛ Abasi de kama i ka sanji di a ma o tuma u bɛ dalilu min ta ko i kana taa su tɔgɔ fɔ ko i mana ye Seydina Umaru ma sɔn ka a fɔ ko ala a kɛ kira kama ko parce que kira sara ka ban a ti fɛn ɲɛ bilen ko bon ko Abasi balolen don k'o de la a ye Abasi fɔ ko tuma na i ka taa su lajɛ ka dugawu kɛ k'i kule su tɔgɔ la k'o ye haramu ye k'o de la Umaru ma sɔn ka kira tɔgɔ fɔ Umaru bɛ min dɔn aw t'o dɔn Umaru kun tɛ se ka kira tɔgɔ fɔ kira fatura de kira mago si tɛ sanji la a kana na yɛrɛ san kana na a mun bɛ se ale ma ale bɛ sanna yɔrɔ la wa Umaru ko i y'a miiri n'i y'a fɔ kira ala yɛrɛ b'a dɔn o mago tɛ sanji la o tuma na n k'a lajɛ a bɛna kɛ bi yan ni ɲɔ ma sɔrɔ binakɛ in yɛrɛ bɛ bɔ a kalama dɛ o tuma na ala a k'i ka kira binakɛ ye nin kuma in kira binakɛ mais a kun bɛ se k'a fɔ ala a kɛ Abasi kama ala a kɛ Abasi kama mais a m'o fɔ dɛ ko a k'i ka kira binakɛ Abasi kama n'an ko an bɛ kuma a ma kira wele de an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni ala ye si ni kɛnɛya di ni laseli tɔ aw na o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an bɛ dugawu de kɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na
ka duwawu kɛ ale yɛrɛ n'o ye an fana karamɔgɔ ye ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin don ninnu yira an na k'a nafa fɔ an ye ala k'a mɛn an ɲɛ fɛ sango san n'a ka se ka kafoni kɛnɛ sanuman in na yarabi o se bɛ ala ye ala m'o kɛ la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ne ka duwawu kɛ a k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi